Naam. Abin ganyo siri. Ukaka. Amina fatiyata. Naam. Ninga bara domne. Sangare. Obibe. Beki ga hamina ko do. Naam. Niye duwo jabi kene. Chendo. Niye ala nisaja kene. Wallahi sigatola. Anga hamudu. Aywa. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. ولسا أسلموا نعم أنزل هير الله على كمول هير الله آمين أمي مني على فهير الله على كوكاني آمين أفلنا الله على كانياملو آمين anga jamana Mali ala ka kishi آمين jamana ala ka lakana آمين anga mara doila ala ka tanyefe آمين anga sigida ngolobugu komini ala ku be آمين ami dugumina duguni ngoro ala ka tanyefe آمين ambi asigida mina no e fala kungwe ala ka semini klima jana ya آمين ala ka jien noya ama آمين ala kira jati horoma kama آمين sol ala Mustafa Karim وسلم سلام ala ka tumbe bali bara changata namu gele namore nam shina nam nansara kalo kile wolofla nam sa kalo sabana nam bafla samuga sare odo amanga dugulaya chendo sigatola yanya onga duguwe ah duguni ngoro aha fala kungo chendo sigatala yanya on benay nam adengani nam anaka kalande nam anaka garbuke aha ona ma nyada abena kauka sare kana foli kula wallahi kana dugaw kuwe obibe kakla ga dugaw nyini ufe nam islamu shuna kadi sare sigatola alaka meleka niso jale do shuna nam ni jama kulu bay mbole chendo gene bay ngaya aha fala kungo ya wallahi sigatola fala kungo ka ukera udefe nam foi tenyere fe aha alaka ambedo aljanna amin akaramve aha nyere ba fe wallahi sigatola abala muso daleme kaburu dela chendo nga awasaledo nam ni awe sabu awsona ka demine sare sigatola awsona ka demine nam fala kungo ka wamba fo wallahi danda folimina shuna abalma ke ba nyakoro chendo ana denge nam nege maka ko kew sare ni ya bla kew aha ni ya ta kew wallahi ni tara kana kew nam o kamale ni mangado sare nige aywa muru ka daluche muri mangado sare timanyamse kamale ni mingoma ni dabalju kala shiye aha nga mani yeti fenje ati fenye aisho o ali mangado sare
Atlemanyamse. Kanambenala. Wallahi. Ne benakaw ala ye aw bonye ala ye bonya kanye ala ye karama kanye ni mo mi yashido aywa kabami to ka wajulu mangame arajola wala mo ka wajulu ye television la wala mo me kan yan an fasola shuina ayere wolo de ibalo muso de o yi de ni o gwi de la e duchilai wallahi sikatola o sigile flanga dugula o be kan islamia wala wallahi au kan alafu timanyamse atende clout lobila ale bonya kaye ne benaka nasona kala ka bonya mine ana do fraka na ya bala ka bonya na nelo ka bi toro ka ula ka jugude wallahi o ka jugi mo de sikatola ala kana toro kana amin ngashina adengeni mimba nyokoro ya bilbala saraga mine karamogo te ay abada muso nyini karamogo te ay fieu wari nyini karamogo te bonya nyini karamogo te abada nyini karamogo te jama nyini karamogo te fieu bonya bisega soro ka soro mase fofala kungoya wallahi achama ko ni sikatola to bisega soro ne fejena ha soro ne masea chendo sisa jamana kime fulani bioro bi kan laje internet fe wallahi sisa Allahu akbar Tony Mazede abada faso kanu de yazea kendo islamia badaya islamia kilea islamia nyova mu dine o de yazea ani leidu ka ni leidu minda yana mo no fe sare bawade ni leidu di awmaya ngone ala sona amina anya da aka kendo wa anya do minda ala sona shuna karawe wallahi sikatola gele mi mana anzoro kono ngo mu ando kula here munu misro kono bodi anga nyini ndawe nga toro munu ma kono abi fo mo golla jarabiu sawale adoni ba anguku wallahi o kaka anguku aywa ambe tabbi nga shini abisega ke kene bisiki chugo werla minga boni sikatola ngani sojara ni jama boli mbenga ubebora mwaka ubora muso ubora bema ubora nyere muso ni ndio ni ndonu ubora sikatola sare itave ka bedo kremandio na kafu wallahi barkada obibe anyine ala fe ko menye dugu imla karanga kono kaba andi karanga wara dale yabli ama beto hukumu kele kono wallahi ala nyemi vo dugu no ngoro dugu kono nana o kele dude wallahi abuguda kumbe mo mi mana anga furudu ala tigi tache ka amin ikana here ka tigi nyefi amin Mugamba nyini kafala kungo kauga duchi ala otigi tache amin halina sorla ninnedo ala nya nyini fe ka tigi boy sare ayeta lawo nyanga dugudi wallahi antna son fiu bara dugu kala kelenga nanga duchi amai fiu azigile nyana ayo tibe anya dugu bla karanga kono ala dugu ngoloshi wallahi abati gibolo ala kabla ngoloshi ala nya nyini fe dugu ngoro na no ka dugu be kholoshi amin ala nya nyini fe ban ngore taka amin ban ngo kaw sega na de wallahi sawo sayi chugo ngile o mai ama sega tanye ban ngo kaw shuina adengeni name no asadullah al-galibi galibi donga wara kelma lawajja ngo kamala ni mindo ibanala otifenje kamala ni mindo isonala atifenya foi atifenje abada kamala ni mindo yiga mugadama otifenya ya bala otifenje foi ngata bana tegena ka donina ajugoche sare wallahi ni jigidame feza baga nyo fo abe chindo ko fe ni jigidame njugoka ngakala ne fanaka ndega fla sare mo fo tede abada aw ma furge nunu no bare ni strenge kama billahi ani furge nunu no kari mo ga sega fo ko karamo do na me abena la shuina chindo wallahi aw ma slama kala ni yechuwe ay abada sare itamindo itudo mo min de mo no ni na kemayira la ya fli wala yatunu mbena ka ayemindo islamia aw sirani miesa mo ira ala shuina ni ngene ngaya wala o kaka sirabi bolo mma faga dakuri en fla fodron shuina wala ni wati iyambla yoromina abin ngoro yorola aywa ambade dugumunu nana wele jabi amu do kremando yana kufu o kaka ku barkada wallahi abi turne daminana ambade moke ka ubano fe chendo bulbul amana tayoro sigato la ngo fulibuye danda fulimina do ku famo famia fulibube nyera ne delegation minana mufu kaka dugo ku yi ka nyinu fe obibe nambore sa anga fala ku duguti la kaw mufu o kaka
fala kungo almamilakaw o ka kan n'a mɔra duguni kɔrɔ yɛrɛ dugutigi na alimami ana diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ ye dantɛ foli min na baro n'a mɔra ye sa iza aradallahu shay'an an yakula Allahu kun fayakun kɛ wallahi siga t'o la o don a tun bɛ kamalennin mankan mɛn arajo la yan fa bɛ kɔnɔ o kana n'a fa o sabali sira a fɛ yan bi wallahi siga t'o la ayi abada o bɛ yan wallahi a bɛ yan ni Ala ka jɛ karamɔgɔkɛ dɔ bɛ Yirimajɔ ye non a tun bɛ yen Bamakɔ a tɔgɔ tun ye ko Ali Badara a jamu tun ye Sangare a ka baara tun ye wajuli ye a tun bɛ mawulu kɛ san o san o de fatura o fatulen komi an ne ye tɔgɔ kelen jamu kelen sigida kelen baarakɛyɔrɔ kelen mori dɔw ko olu de y'a fa ko Banugo ko ale ko tɛ yan ko ale yɛrɛ de y'a fa ko ale y'i kale Ala la ko nin y'a nɛgɛwala dalen tasuma kan k'ale ko kalo in tɛ ban fiyewu n'a ma sa ko n'a ko b'a ne ye Alahu akibaru mɔgɔw ye telefɔni ci ne ma ka tile kan wele ni min ye wele kɛ ko alo ni ne y'a ta ko alo a bɛ k'o ɲɛna ko ne balima dɔ de don u b'a fɔ k'an ye banni ko mɛn ko ye ko bɛɛ n'i si danyɔrɔ don dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la ne b'a fɔ ami ne y'u to yen fiyewu wala y'u sago bɛɛ kɛ dɔ ko ale ngiliki balo dɔ don a tɔgɔ ye fɛn dɔ la ko k'o don ziriya kɔrɔyanfan fɛ ko walayi ko n'i y'o kɛ mɔgɔ min wala ko tile 7 k'o bɛ sa ko ne bɔra ka dugu la sisan ko ka taa n ka mawulu kɛ sisan ko bi y'a tile 7 ye ko ne filɛ ye kaburuden la a bɛ k'o yira dɔ la dɔ bɛ yen olu tɔgɔ ye ko Jasuwa karamɔgɔ ko bɛɛ dɛsɛra ne fagali la u taara u ka dugu la ka taa a ko f'o ye o Jasuwa karamɔgɔ de ye ji kɛ file la ka ne wele ko a ye tama turu ne la ko tile 2 ko misa ko nin y'a tile 2nan ye ko ne fatulen tɛ nin ye bɛɛ y'i ta fɔ min kɛ n sɔrɔla ka Banugo arajo wele telefɔni na ko ne balolen bi yan fɔlɔ siga t'o la ni Ala ka jɛ kɔni ne ko n ko i ne fila fɔ dɛ i t'a to janaja ka tɛmɛ sa ka saraka bɔ bɛɛ tɛmɛ dɔɔnin fɔlɔ o ka kan u teliyara kojugu Ali dɔ fatura nka awa den Ali bi yan fɔlɔ wallahi siga t'o la Ala ka nacɛ kɔni siga t'o la n'o nana don min mi kɔsɔkɔsɔ tiɲɛ don an sigin bɛ k'o kɔnɔ siga t'o la nka kan'i tigɛ i ka nɛgɛwala de la wallahi n'i y'i jigi da i ka nɛgɛwala kan k'i bɛ ne bɔ i tɛ se ka foyi kɛ ma ayi foyi Banugokaw tɔɲɔna ka tɔɔrɔ Ala ye ne d'u ma dalu cɛmɔri tiɲɛ don siga t'o la wallahi Banugo subaw ye mɔgɔw sogo ɲimi Ala ye d'u ma suba famori wallahi ayi i tɛ se ayi a tɛ se n ko wallahi n bɛ wajuli in kɛ su in na Falakungo yan ka moto ta n yɛrɛ de ye moto bolila ye tiɲɛ don ka taa si duguni kɔrɔ bɛɛ n kɛ Adama fɛ ye ka sunɔgɔ wallahi ka gɔrɔndɔ wallahi ni n sogora i bamuso la walima i mɔmuso la min bogo don a la Sare i tɛ se k'a ye Sare tama ɲɛmisɛn suba ta cɛ mori don wallahi o don Beni wajuli ye tiɲɛ se suba ko ye mɔ a la dɛ suba ko ma nɔgɔ dɛ maa min bɛ subaw malo subaw bɛ maa malo koyi diɲɛ suba bɛɛ jahanɛmɛ den Sare mɔgɔ sogo ɲimina ye jahanɛmɛ den kitabu wa sunna a ye dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wallahi siga t'o la o don hali ni ba don kafiri jahanɛmɛ den don wallahi siga t'o la ayiwa mɔgɔw dɛsɛra ka nin fɔ yan wallahi forodunne ye kafiri o don hali ni fa don wallahi kɛnkɔnɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ a tigi ye jahanɛmɛ den wallahi hali ni ba don Sare tɛmɛnkɛnɛ nin kan ko an ka seli ko y'a balen galo morijugu ye jahanɛmɛ den hali ni aw ka alimami don wallahi a ti tɛmɛ o kan bozi kɔlɔsi jalamugu sugulaba sugakiya murr i cogo galo Ala ka diinɛ de ye danaya Ala danaya ani jogo o de ye silamɛya ye wallahi siga t'o la n'o bɔra la ye cogo ye mun ye 0 tama ɲɛmisɛn mɔgɔ sogo ɲimi janfa bɛ ɲini k'an ka dugu ta tiɲɛ wallahi siga t'o la e k'an ka dugu filɛ kaban an ka dugu dara faamaw ma bɔ yan fɔlɔ Mali président ma bɔ yan ministre ma bɔ yan député ma bɔ yan wajulikɛla ma bɔ yan o ma mun kɛra ayiwa ko dɔ bɛ yen a bɛɛ sow ni lakalatɔw ni lalamaw ni nabaraw ni fiyɛndaw ni bolokelenniw ni senkelenniw lujuratɔ kɛmɛ k'an ka dugu fa yan tewu wallahi siga t'o la a bɛɛ ye dabalijugukɛlaw ye siga t'o la nin fɔba tɛ ka sɔrɔ ka wajuli kɛ ko ka tɛmɛ nin kan veni mana i b'i jɔ ne seliko la han tɛ Sare tama ɲɛmisɛn Ala ka yamaru i ka mɔgɔ ye ko seli i t'a fɔ mɔgɔ ye k'a ka fara mɔgɔ faga la wallahi o k'a ka fɔ mɔgɔ fagala bi selibu mun ye o ye foyi Ala ko n ye seli di muminu de ma muminu a ye seli n'an selila seli b'aw bɔ jogojugu ni kɔngɔ ni haramu na ka na Ala ma wallahi muminu ko don mɔgɔ min d'a mɛ Ala la mɔgɔ fagala bɛ Ala fɛ yan a t'a fɛ Ala jugu dɔ don janfanji bɛ Ala fɛ yan fiyewu
denw ma ngolo ya sanjegi matama o nya kan yini wallahi abeke ba biya kaba ko an ka foro do ma biya cendo suba bile mo so nyimina ba njala ya wallahi ko mo do an ya wallahi a chama ko ni ugo dabla da masa ga shuke kan ga dugu bonno wala fa ga shuke kan ga dugu tace wallahi demunu ga do dala nu yo ye fu tace kaba ko na nga demisini min na kala o ka kala ngo bane wala be obu seda o ka ko ka kala chepu semi ko mana do an veya mo do bolo be funu fa ga bolo do kala fo semi ba piu baraka nyama be kaba ko mbe ko ye pour que kan du ci pour que ko kan va pour que gele kan va pour que nyeri kan va wallahi atala je aywa mo ko alaje de anga jismo don nga ngul jila o kaka ku nyanga dugu de mo wore tuna fala ko jona nyerete siga to la fala ko ka ay to nga nyu se bla nga nyu ndaga bene aywa anga dugu gila ka fo afo wo dugu ti jo bana fo ka chefo cendo ne chende tara ka fo wallahi nago foro ni mun ma mule ya dugu ya fe bi do we tar dalo le sebenne kata mo ko kan nago foro dabali kaba ko ya foro bi dabali ya ba to ko duru ga tiso do la iba da bi so shengele ko ba dabali ka suma be tunundunu kelengele ka bo foro la subhanallah kabla jala aywa yede agali kafri be norla o ma foro do anveya ay anyere ka foro do na ba anveya akma wala yede agali nyona chama be jiyan kono wallahi erebeli u ba anveya billahi mo mi nga bare foro do erebeli ka fsano e cendo siga to la saba erebeli ya gira aplis ben tafe ma fa amanyere la kana ka anyere do wala cendo nga foro do no bi to do anga so igaso ka buluci itega kono Muhammadu ani segasa an da shenduru furu ka soro furu dunare kama ko doni ba ay to anga chendo fanyo ya abara changa anga dugu ti jo bada fanga nyon daga mene wallahi hasidiya ba veya nyongo kuma ba veya java ba veya galo ba veya namara ba veya java ba veya muso mo ko te chawleya chaw ken ladreya jungara dana deya akma amna ante tru misir la ko amna sil am ko baga sil law abada ta am ko be mo tenewa ala ko ayate tru tendru kore mi name ala la ntigara nyerala ko ala be famoy ala ikomi nyerala sare me ay te tru ala ko min dabla ikuite ala ko min ge ikuite me na mi te tru ka yele bo ala la wala ala ko jarme waylu blame silla wanew temenyemse فويل للمصلين والله خو جانب ويلو مو بسري شوني كلنو تيتو دوغلا كونو مسونغا سري تنبلا كو بجانب كونو فاجورتا والله سياتولا وتا سوغا تمنيمسي اكرم بو ويلي اكرم بو ويلي نعم جانب ويلو لا كو فويتا لا كو سلا نافيكو والله مو على اسلامي اتسلامي فويلا ولا كدو on islamia gara to koy wallahi jalam go jeni mirni furga jeni no o dine ko ya ay abada da mo zongile la mallaya bito klubali klela mallaya jamana ngadi cendo kafriya klela misri masaya jamana kuma do dakale ve kabo dakale ve cendo o klela faw kuma e puma dew me fawla me cendo menaji klela e ga ala jamana ni fa puma na de mo be fa puma la biya abada de mo be baga puma la biya ay musomo be chele biya abada dizanu mbiri me abika nga cheso ja dungodo wallahi kafri wallahi ala ko be ga disabiri lawa ala jugudo do tamenyemse fanga to ganin chen fo nyonya abara changa ta ka sile ngulo be ne shuna da kurien fla slamo fere be bulbul law singora ya o kuma ingara mashiba bay aywa mo min tanya do wala ne bi faga anya fo sabo ne anya do tamenyemse ya don mina anya fo ka wala aye ka sira di be mani mi ma fo mo nyinga wallahi o kaka sari ne sigi me shuna sa tabali min huna o de nya do tabali wallahi siga fala ko ka na temmin no ay nyinga sabu ne sigi me ko nya do cendo islamia ne facete abada na kira islamia o tiniga muso ce ya kane de ce ya na kira islamia o bin yawo de maya cendo ngamina islamia yoro do nya foye no islamia pie bele badoy pie mi islamia yara moteur la ka moteri lama ka sasiro la sare mino nya foye saba billa kunga awnya aw masaka famu wallahi mina wala sabu nya famu temenyemse sirabi bolo yo do ay mo bi nyum vanne ni arajo ni television na dogo islamia do ngai kalmatu shahada nam
ko k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam ko n'i y'o fɔ k'i kɛra silamɛ ye dɔw ko ten dɔw ko k'o tɛ tiɲɛ ye ko fo ka layidu 6 ta dɔw k'o tɛ tiɲɛ ye ko n'i selila ka ban ko y'a balen n tɛ mɔgɔ parti 3 ka kuma ye yan n k'olu bɛɛ to yen dɛ an kana ni silamɛya dalilu ye n y'a dɔn o dalilu maa tɛntɛ k'a da kɛnɛ kan i ɲɛna kelen kelen a y'a lamɛn ni waati y'an bila yɔrɔ min an bɛ ɲɔgɔn bila ye n ko silamɛya ko tɛ wa kɛlɛ t'a la abada a ye n kɔnɔ n bɛna ni dalilu ye silamɛw anw ko yan ko silamɛya jɔsen 5 ye a ye karamɔgɔ bɛɛ wele diinɛ tɔrika bɛɛ diinɛ taabolo bɛɛ tijaniya fara sajaliya ka fara amadiya ka fara shiya ka fara a tɔgɔ de suna ka fara wagabiya ka fara tarabiya ka fara baworokiya diinɛ ka fara badiri diinɛ tɔgɔ filakɛ diinɛ ŋini ye wasakɛ diinɛ diinɛ o diinɛ bɛ diɲɛna silamɛya tɔgɔ la a bɛɛ ko silamɛya jɔsen ye pied 5 ye siga t'o la a tɛmɛ ɲɛmisɛn silamɛya jɔsen pied 5 a fɔlɔ ko ka seereya maa wɛrɛ tɛ fɔ ala Muhamadu ye ciden ye silamɛya jɔsen pied 5 silamɛya jɔsen pied 5 silamɛya sen pied 5 silamɛya sen pied 5 silamɛya yɛrɛ dun ayiwa a yɛrɛ kan ka sɔrɔ yen sa o dɔgɔtɔrɔ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa kɛlɛ t'a la dɛ dalilu walayi a da kɛnɛ kan tabali jɔsen o ye sen 4 ye a ye mankan da dɔɔni o man d'an ye tabali sen 4 ye sen dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ tabali yɛrɛ bɛ min ne nin ye tabali yɛrɛ ye walayi sanfɛ tɛmɛ ɲɛmisɛn tɛmɛ bɛnkɛ jɔlen filɛ sisan bɛnkɛ jɔsen sen 2 ye ngilize ni numanze n'i ye ngilize tigɛ ka bɔ a la a bɛ kɛ sen 1 hali bi bɛnkɛ don n'i ye numanze bɔ a la hali bi bɛnkɛ don nka nabara don bɛnkɛ yɛrɛ bɛ min a yɛrɛ bɛ yen silamɛya sen 5 ye diinɛ bɛɛ ko ten jɔsen 5 k'o fɔlɔ de ye tawhidu ye k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Muhamadu ye ciden k'o ye silamɛya jɔli pied fɔlɔ ye walayi siga t'o la moto sen 2 ye kali pied fitinin ani kumaba n'i y'o kari ka bɔ moto la pewu i b'a boli fɔ japɛgɛ fɔ farazi nka n'i bɛ moto in jɔ f'i k'a sɛmɛ yiri la walima k'a sɛmɛ kogo la walima k'a da duguma nka hali bi moto don moto ma yɔrɔ ye mun ye tɛmɛ ɲɛmisɛn tɛmɛ mun bɛ misi dɔn ayi moto ma yɔrɔ o de ye motɛri ye moto motɛri de tɔgɔ ko moto motɛri mais moto kalipiye o ye moto piyɛsi dɔ de ye siga t'o la adamaden piyɛsi o dɔ ye ngilize o dɔ ye numanze a bɛɛ bɛ se ka b'i kɔrɔ pewu hali bi i ye mɔgɔ i bɛ mɔgɔya kɛ siga t'o la nka i dafa an tɛ dɛ abada silamɛya pied fɔlɔ ne m'a fɔ dɛ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ko ten k'o de ye tawhidu ye maa wɛrɛ tɛ fɔ la Muhamadu ye ciden ye k'o ye silamɛya pied fɔlɔ ye a pied o t'a yɛrɛ ye dɛ ayiwa pied tiɲɛ don n tɛ kamera ye yan awɔ pied joli b'a kɔrɔ 7 tiɲɛ don mais ni maa min ko kamera pied yɛrɛ ye kamera ye i ye nkalon tigɛ i ye kamera sanfɛ yan Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn ni maa min ye moto kalipiye 2 kari k'o feere ko 265 k'o moto ye joli m'o san ayi mɔgɔ t'o san ja moto bɛ yen o walayi moto de ye moto de Sangare pied o y'a piège dɔ ye silamɛya pied fɔlɔ la croyance en un Dieu unique éternel tout puissant Mohammed est son envoyé sur terre walayi dɔgɔtɔrɔ ka seereya maa wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ Muhamadu ye ciden ye k'o ye silamɛya jɔli pied fɔlɔ ye tiɲɛ don o ye silamɛya nginize ye siga t'o la tɛmɛ silamɛya sen mugu ni ɲɛ bɔ ala ye kira o kira ci ala y'a bɛɛ ci ni kumakan fɔlɔ min ye o de ye tawhidu ye maa wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ ne kira ye ala ka ciden ye kira bɛɛ ka wele da kɛra n'o ye tiɲɛ don siga t'o la ni jɛn kɛra n'o ye kira bɛ sɔrɔ ka ala tanaw f'i ɲɛna walayi i bɛ sɔn olu ma siga t'o la ni jɛn kɛra ni tawhidu ye kira bɛ sɔrɔ ka ala tanaw wele i ye k'a fɔ ala ko a tɛ nin fɛ dɛ a ko a tɛ nin fɛ dɛ i bɛ jɛn n'o ye walayi kan ka jɛn n'o ye dɛ nka n'i ma jɛn ni tawhidu ye ala tanaw man ka fɔ e ye walayi n'i taara ni woro ye muso nɔfɛ muso somɔgɔw ye woro minɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ka laadafɛnw 20,000 di bolokolifɛn 6 di labila wari nka ni woro ma minɛ o bɛ se ka fɔ wa woro dili de ye musoko fɔlɔ ye musoko bɛ se yɔrɔ la woroko bɛ tunu pewu k'a tɔ kɛ kɔnɔko ni denko ye ayiwa Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn mugu ni ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na mais a daminɛna kɔnɔ la ayi a ma daminɛ o la Sangare samiyɛ mana don an fɛ yan mɔgɔ si tɛ fɔlɔ ɲɔsi la i bɛ fɔlɔ
awa atwa de laburu kala de la ata sene laburu folo ni yoro laburu ni so kana ni nyoe kana da o ko fe ibina nyare kana nyare do akoro o ko fe ibina kana judo abene wallahi meni mamingo ko no ko sene damene do ko fuka tani benene kala e furula idin daga tan duguli fuka ta ko fuka ta nyobane ta momene kulo chena abinde wato biere mana fulo wallahi sigatola ndar bita fe mingeyo okuma fanga famude piesi beti nyozoro mogola yoro ningele abada ala nana ni kirewi uchi mogode ma ala yuchi ni kodo e bile hukuma chendo sigatola ala e haramu fokire fukata kana foro dola ko boko na bi suriya sella ay gulami dondoni qur'an na ala ma fo gulami haramu direct ako na bi na seli ay gloke doni nam o ya soro glo haramu ala yare ado me ko me ala ko jene haramu shoni haramu namara haramu jaba haramu chera mogo ma pour que mogo kanana dese ala ko yere la ay dotu bolo ka sagake Allahu akbar mais mishinoa abi famu ay dotu bolo ka saganke o min tour bolo ka sagake o de glomi ako wana bina seli ay gloke doni aywa islamu kuma glomi fo bi lagalaga fo ku to sella almam be nguna ko ko bitay ngwa sade Allahu akbar sami Allahu liman hamda ko ni ngwa sa ko fuka mo ko jata wallahi ku to sella selti ci Allahu akbar kabla ni bada bakira kabako ko fa mo ba fo dodo brr ko gwai we agwade ko wonde jogo anti jogo tambosa ta buga nyana mini de glomi ngodu subhanallah ala ma fo shila ko haramudo wasro mo go nige gloy bokasinya abbe haramu pew ka amla nyala ala masoma mais islamu ga tozigi do de kara mo foranyongo ko yasro umine do we marama fata nyonga mo kanyon jugi ala sur la ga fo qur'ani aya jelela bi glomi sobo katibo haramu do auka Allahu akbar sobo haramu glomi haramu au islamu ka bi o yasro le mona soro la o yasro fana gloye chini minge o kara kene jelaka ya zago ebe we chendo sabu kira Muhammadu cira ko ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin wallahi shi kun foite Muhammadu la davo nga here soroko sigatola kele flamé pied nam tabali pied nani tabali yere sabalay wallahi ni ya sebe fura ka ba koro tabali kolodo wallahi hali bi tabali ndoko bala ni mo se fla be boy hali bi mogodo ngani ya kungulo tiga ya fatule wallahi abisa sigatola flamé kungulo muye nam aywa benako kala tara da ay ne do gonya do ni ta do nyini ngam jabi wallahi bi se ga jabi fana bon mi nga dima kiro ga watila mo kiro be cirani tawhid we ala e kelenyi kiro be wellan we mo kiro be ala wellan we woni mogo sono ma kiro bi soroka ala tanu finyana chendo sigatola ni bina muto furu robina ni woro na nu jana nay bi soroku ga ladaw finyana chendo wallahi tawhid we o de ye ala ka woro ditoy ala ka woro sigatola ni woro minana sida ni jengara ni tawhidu we obmaga jengani islamia pie duru we ala bi soroka tanu finyana no ya ka lada fonyi wallahi ni bi jana bi article article nam on fait article numéro envers jamana famo bolo article numéro 10 ni mogo minana shonna ko wakila article numéro 10 ni mogo minana furusala ko waningila ala ka article woro kitabu wasuna Allahu akbar kala tala de ay ni fajente abada ay ni faj fala gungo ko no be do na islamela abi munyane foy here folo de yandai no be ko atido abi munjene toro folo de yayi me ko ambe kele am nyungan ni here ko ala here fo wallahi sigatola ala fo kele islamia pie flana ko ga selijo ama fo ga selle ka selijo uti arabu kame uti bomana ngame ko ga selijo na selijo ko rodo ko ga seli ke sebe mamunu nga bare na ko foroseneya aw nyini nga bani ko yala na masani ya turu jikan ka korati ka korode yo nyido wallahi wi mi nga bare butiki fere teni sugoro jolede binanite yodo mi nga bare sene nyoboro kele ka diga kele na o ya da tikati wallahi sigatola muna aya nyini asebedo mais alors que celui qui allège la prière n'aura aucune part à l'au-delà. Ils seront parmi les perdants. Ils demeurent dans l'enfer. ko seli fagya ba be janame de mogo mi seli na seli doya wallahi seli dogali kore mi mogo mi seli atanye do wa ma nyingini abuga bugo kakata
o de jarame de Qur'an kuti sare siga to la wallahi an ga muso do bita misiri la ka ko janaba ngo chumu nyira kuti ya bane janaba yin foti bita sare on ko to aywa dore bu bulunu ngatati sare tafofo uti afevo aywa tobanyemse atende kele tlo bilao ala je ko ko dirisa ngo chumu nyira kuti aywa ni kaba ko ne kaba ko do ko ga sabe na bi femina ka ga sabe مسلمي السواكل أم إسلامي لا يا هل بيمسك إسلامي نيدو ويسبي أمولوا أبدا وما قتلا أقول لك هذا إسلامي أستري يشنفه جولي بوشنا نتي أستري يشنفه إسكي أتيناني بو إسكي أتيناني بو وكاجا هو أبدا كاجا كوتولا فسري فرّا جولي إسكي أستري كم منه لا أنا أنا متى ما بيسكو بفون يلا سامي تسلي لا والله أما قتلا أني أنا كم مامور الدنيا لسرو أكيد ده إسكي مامور تده دين وسبعوان ناني سارة أنا جباني muso fa o de jolo beodo jendo sika muso ba de jolo soro beado wallahi ka kira min gunde ite o re de jolo soro ngolo de jara ka dese wallahi ko kira mo wore muso jolo furu est-ce que o do ngogo nani wa na iti nante afle sabu muhammadu an ma fe anta fe mais ni nga dimse fa vanyininga kondo ko barsa jordo ko karsa ko be chugodi aba fo ko otewa wala ni ndoi wala ni ngaloi nin sai ay real kata ka boy kana barsa la ya ka kata aba kan ma be fina mamudu kan nyano me o manyedo walla umago to lawo sare ay real do mali chatri follow olu dona chendo beado walla mali artiste baw olu dona siga to la ala minu mo ko te ala mo ko te minuna mais ala ka kira mi no te foite Mohamed ala min te foite mi nga boni febe ala le claque dali bela siga to la amma ko majo la au ko islam o muslim foy 0 ke muso mado ke de mado ke ka de mado ke jogo mado ke ka tabia foy mado ko ise ko ki bolo ko ki tetru ala mo ko betela abada ala mo ko titela تمنيمسه اي بمفهم لا ارى دوامي سكا كلا نيفه والله نتا نغدا اي لا ارى والله الا ني نغلو تيغي مفصل مغو نيا ني نغلو تيغي مفصل مغو نيا ني نغلو تيغي مبينا كو نيا على كم ميكرو لا على غنا بويا شنو فيو في كان تشيك على كبي الله اكبر بنبا فتته ابدا من فتته مسلم يا دو على يا ديكما دي تشومي مغا داو مو دي تشودلا چندو سيكاتولا ni mi maro mfamu nyini ngasa bunyado wallahi moto walle kuna sigatola mafachete abada ko ga silige sebe o islamia pie flanae chendo arabade nginize o shahada numaze kara seli joli nda se undi toyma me mogore kan aye saw wallahi mogabe islamia pie sabana ore ko ga shundo pie sabana ko ga shundo aywa Islamia pie nanina ko ga jagadi Islamia pie duru nano labai ko ga hiji kenan sekari halla garashe ngilenye ishibe Islamia sharia ya pie fole chendo et puis ni pie indene ka pumaire mali dine tombe dine tombe magarabi sauditia Pakistan Qatar Kuwait abbe dine tombe ko Islamia jose to saraka du chendo sigato mo kelen tsaka ka woro itsaka nani abada te kwila ya aduru wallahi tobe imingu yesufiye iteseka soso shajali iteseka soso abada amadi iteseka soso abada mashi dine tombolo fashi sigato la ambebe na minga woni chendo nga angele ga seye Islamia yere anyenyo mbo yorola amasiga Islamia yere nyinga yi o maye tabako fesi kadese ko feyi aya yekui anyangala banjere sorry inde benga se flyer awo benga bemi ave save ne taro nyini ave na te obiye avada ti biye o rokelele wallahi sigato la Islamia pie biye Islamia yorola chendo biye Islamia de la sigato la ala kira chi ko Muhammadu chi kuntila davo nga here soroko chendo
nini karamɔgɔ tɛ se ka ɲɔgɔn ye lahara wallahi n'a kɛra u bɛ jeni jɛnɛba kɔ a bɛ k'a ɲɛna tiɲɛ don sabu u y'a nɛgɛ k'a janfa ko Mahamadu cili ye hɛrɛ ye misiri jɔli ye hɛrɛ ye seli kɛli ye hɛrɛ ye su doli ye hɛrɛ ye hiji kɛli ye hɛrɛ ye jaga dili ye hɛrɛ ye an y'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ma sɔrɔ sabu u y'an janfa ni nkalon ye ka tiɲɛ dogo wallahi siga t'o la u y'a kɛ ten tiɲɛ ye jumɛn ye a ɲɛfɔ silamɛya ye hɛrɛ ye sabu kira Mahamadu nana ni hakɛ ye ka na ni taabolo dɔ ye n'an y'o kɛ an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ don siga t'a la o taabolo de bɛ f'i ɲɛna sisan pour que taabolo ninnu ka ɲɛ an bolo pour que moto ka se ka jɔ kalife kan ka ɲɛ a kana bi kalife kumaba kɛra a la bɔgɔ la a jɔ o la tiɲɛ don kalife fitinin ni yɔrɔ jalen don a jɔ o la o kun ye jumɛn ye moto ka se ka jɔ jɔcogo ɲuman na tiɲɛ don o tɛ wa o don silamɛya ka se ka basigi cogo ɲuman na o bɛ ala ye kira ci ni jogo ye kuranɛ bɛɛ ala ma kira tanu fɔlɔ fiyewu k'a cɛ ka ɲi a ma girin k'a fɔ fiyewu k'a nugula ka ja ala ko kira ma Mahamadu bɛ jogobaw de kan tiɲɛ don siga t'o la mais an ka bi maaya tanu yɔrɔ foyi tɛ mɔgɔw la bi jogow tiɲɛna danbew banna laadiraw bɛ ka ban danbe bɛ ka ban maloya bɛ ka ban hinɛ bɛ ka ban magari bɛ ka ban kɔlɔsi bɛ ka caya misiri bɛ ka caya suya bɛ ka caya o misiri ko mun ye foyi o tɛ foyi ɲɛ misiri bɛ se ka fɛn ɲɛ cogo di ala ko seli ye jogojuguya fura ye seli ma foyi bɔ an ka bana na an bɛ se ka kisi yan abada a ye kuma in faamu lahara bɛ segin a kan ala ɲɛfɛ hali ni diɲɛ bɛɛ bɛn'a kan ko janfa ni suyani ni forodon ye silamɛya ye ne kɛlɛ bɛ to nin na ma fo n ka se lahara wallahi an bɛ fara i kan Sangare sabu ne b'a dɔn hali fɔlɔ kafiru olu ma nin ɲɔgɔnna kɛ yan fɔlɔ kafiru ma gasi tiɲɛ fɔlɔ kafiru ma balimaya dabila fɔlɔ kafiru ma kɛ dagadenya ta fɔlɔ kafiru ma faw bugɔta fɔlɔ kafiru ma baw dɔgɔya ta wallahi siga t'o la ne b'a dɔn diinɛ tɛna na ala tɔgɔ la ko k'o kɛ tiɲɛ diinɛ ko k'o kɛ seli kɛ diinɛ ko k'o laseli kɛ seli ani tiɲɛni kɛ diinɛ ni kafiriya diinɛ o tɛ se ka kɛ wallahi o tɛ se ka kɛ kɛcogo t'a la silamɛya ye kelen de ye tiɲɛ don kira kelen Mahamadu don o ye silamɛw ka kira ye kuranɛ kelen an ka dalilu ye ɲɛsin yɔrɔ kelen o ye alikaba ye karamɔgɔ ye fila fɔ a b'o yɔrɔ dɔ bɛ k'i balocogo fɔ wallahi siga t'o la dɔ tɛ tiɲɛ kan siga t'o la mɔgɔ min mago t'a kɛ ɲɔ n'a ka sɛ la o man kan don wallahi n bɛna min fɔ a ye n'an y'a kɛ an bɛ kisi lahara siga t'o la diɲɛ na an b'a hɛrɛ sɔrɔ wa lahara an b'a garanti wallahi mais an kana don ala tɛ dɛ an k'a ɲɛɲini fɛn o fɛn n'i b'a kɛ a ɲɛɲini wallahi o ka kan a ɲɛ dɔn b'a de n'ale filɛ nin ye n b'a kɛ n dɛ sabu n y'a dɔn Sangare i b'a dɔn n kɔnɔ ni waati y'an permettre an b'a bara walawala kelen kelen tiɲɛ don o ka kan n bɛ ka n'a d'i ma cogo min na komi n ye silamɛya pied 5 yir'i la silamɛya yɛrɛ ye mun ye dakuruɲɛ kelen ala ko kira ma Muhamadu n y'i ci ni jogo belebelebaw de banmali ye ka na danbew banba ka laadiriyaw banba k'u ka jogojuguya kɛlɛ cikun tɛ kira la ni hɛrɛ sɔrɔ tɛ hɛrɛ tɛ sɔrɔ abada ko fɔ mɔgɔw ka ɲɔgɔn kɔlɔsi wallahi siga t'o la misitigi kana to i ka misi ka don mɔgɔw ka foro la o man ɲi o man ɲi batigi i ka baw kɔlɔsi dɛ cɛtigi o e yɛrɛ k'i denkɛ kɔlɔsi wala denmuso la denmuso e yɛrɛ k'i denmuso kɔlɔsi n yɛrɛ denkɛ la nso faranga fɛ la an ka hinɛ ɲɔgɔn n'an ka magari ɲɔgɔn na o de ye kira Mahamadu cikun ye olu cili ninnu ye baarabaw de ye n'a fɔra k'i ka jɛ walimuso kɔ ka jɛ walinafolo kɔ baara b'a la pour que k'o baara nɔgɔya ala ye kira wele ka seli di kira ma ko n'an selila an dalen kɔfɛ ala la seli b'a to an bɛ jɛ jogo juguya kɔ tiɲɛ don siga t'o la a tɛmɛ ne y'e bila sisan n k'e ka kogo jɔ e ye mansɔn ye n ka kogo in jɔ dɛ ni mansɔn bɛna kogo jɔ ka kogo tile a bɛ mun kɛ a bɛ na ni niveau ye n'o ye plomb ye ani juru ani turuyɛri ani talɔsi siga t'o la olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mansɔn bolo tiɲɛ don olu kun ye jumɛn ye ko walasa kogo ka jɔ ka tile n'a ye ayiwa tɔgɔ de a bɛ ngininɛgɛ minɛ o ye turuyɛri ye ka numutɛgɛ minɛ o ye talɔsi ye o ye silamɛya jɔsen de fɔtɔ ye ɲɛna ayiwa a bɛna mun kɛ ka siman kɛ talɔsi kan k'o to dugu ma k'a yɛrɛkɛ ni turuyɛri ye ka sɔrɔ ka biriki ta k'o sigi ka niveau k'a la ka sɔrɔ ka juru k'a la ka sɔrɔ ka zɛw don Sangare i ma ɲɛmisɛn nin don o tɛ o don ni maa min ko a bɛ se ka kogo jɔ n'a nɔngɔ ye mɔgɔ bɛ tileli de la awɔ mais tileli minnu dira mɔnsɔnkɛ ma pour que ka tileli nɔgɔya bolo ala ye seli di kira ma ka su di kira ma ka jaga di kira ma ka hiji di kira ma ko n'an y'a kɛ ko a bɛ an sabati jogo kan ko ka danbe banba an na ko ka jogojuguya kɛlɛ ko bana fura don wallahi o don jɔnni ye ala le mu'minun wallahi minnu d'a mɛn ala la ka sɔn ala la siga t'o la o tuma ni seli ye jogojuguya fura ye ni seli b'an gɛrɛ ala la ni seli b'an jogo ɲɛ an bɛ seli la komi an ka sa an bɛ ka ɲɔgɔn ka foro don o seli ye mun ye foyi o tɛ foyi ɲɛ an bɛ seli la komi an ka sa an bɛ ɲɔgɔn ka duw ci n'an fi ka ne sukura ni jahiliya o seli ye mun ye foyi zero
barati an ka tabla silamɛya pied duuru yele ala ye kira ci jogo min b'an mali la an bɛn'o jogo de sigi sigi ɲɔgɔn kan wallahi silamɛw yan'a ka fɛn o fɛn yan'a ka kɛlɛ a y'a ɲini k'a dɔn mun don min nana n'a ye o to yen a nana n'a ye cogo min o to yen a ɲɛɲini fɔlɔ mun fɛn don yanni ka ban wallahi yanni ka ban kɔni a ɲɛɲini baya arabukan don ba y'u n'a kan tiɲɛ don a kɔrɔ ye min ye ko k'i yɛrɛ feere ala ma k'i yɛrɛ di ala ma k'i yɛrɛ feere ala ma k'i yɛrɛ to ala bolo wallahi k'i yɛrɛ to ala bolo k'i yɛrɛ to ala bolo kelen a ma fɔ k'i yɛrɛ to ne bolo dɛ ayi karamɔgɔ wɛrɛ ma fɔ dɛ ko ala wallahi kelen ayiwa o ɲɛ fɛn yɛrɛ titiri ye fɔlɔ an kana ba yɛrɛ kumaw lamɛn o n ti fila fara ala kan kuranɛ aya jɛlen n bɛna tila k'o ayaw d'i ma a bɛ kunkolo la n y'a dɔn tiɲɛ don i y'a dɔn n tila ka hadisaw d'i ma yan sahabaw y'a kɛ cogo min n'o d'i ma ni waati ye n dugu la sare n y'a dɔn wallahi mɛ n bɛna a sigi sigi ɲɔgɔn kan k'a yir'i la fɔlɔ ko n ti fila fara ala kan yala ne fasolamɔgɔw ne bosolamɔgɔw ne bɔra aw de la yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye boli sɔnna jo sɔnna o ye silamɛ dɔ ye yan abada fiyewu o t'a ye n ti fila fara ala kan ko ni ko maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala maa wɛrɛ ye ciden ye kana fila kɛ ala kan wala o man d'ala ye dɛ o kɔrɔ ye mun ye ko ala ye kelen ye a t'o la wallahi dɔnniba n'i ye ale ko kuma ye yan abada ne ka moment nin na ne de ye ala ye yan n'a ka d'a ye a ye 100 fara a kan o t'i kungo ye o ye kungo ye ni sɔ cunna don min ni ala bɛ t'o ɲɛnabɔ wallahi anw da y'a ɲɛfɔli ye anw minnu ko bɛɛ ka kɛ a ti k'anw ye a ti nafa foyi s'an ma foyi mɛ an mago bɛ mun na c'est à dire an y'a dɔn silamɛya dɔn k'a dɔn ni tiɲɛ ye an donna a la fana ni tiɲɛ ye n'an m'a yira an badenw na ni tiɲɛ an y'u janfa wallahi siga t'o la a kɛli b'aw ma mɛ an b'a fɔ ala y'a fɔ wallahi ala y'a fɔ n bɛna tila k'o dalilu di ne facɛ tɛ yan abada sangare ne facɛ tɛ ayi n ti fila fara ala kan n'o kɛra diinɛ min dɔn ka ye ko silamɛya ko kuranɛ ni maa min ko k'a b'o nangari o tuma i bɛ fila kɛ ala kan dɛ o siga t'o la o n tɛ sonyali kɛ silamɛya tɛ dɛ da mɔzɔn la mali la yan ni maa min kun minɛna sonyali la hali muso furu tɛ i ta sɔrɔ siga t'o la tiɲɛ don hali ni fa kun minɛna sonyali hali den ka muso ko bɛ gɛlɛya wallahi siga t'o ko danbedaw n'o ko zo don tiɲɛ don mɛ zo kɛra maaba ye jamana in kɔnɔ yan bi kabako alimami kɛra so ye misiriwela kɛra so ye wajibikɛla kɛra so ye namunɛla kɛra so ye bɛɛ kɛra so ye faama kɛra so ye bɛɛ y'i da de nin kan ko n'u bɛ seli ka ban ko y'a bannen subahanallahi o tɛ tiɲɛ ye wallahi o ye nkalon ye firiri kabako sonyali kɛ diinɛ min dɔn k'a mana kɛ n tɛ sonyali kɛ mɔgɔ bɛ se k'o nangari wa i y'o nangari o kɔrɔ ye i bɛna sonyali défend dɛ wallahi siga t'o la n tɛ sonyali kɛ mɛ n tɛ sonyali kɛ ne ka mun b'o la foyi n'a ka di ye sonyali kɛ n'u y'i minɛ don min n'u ye sanji bɔ i kan i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ min ta ka dugu tiɲɛ don siga t'o la an ka moment nin na foyi fo mɔgɔw k'a dɔn minnu bɛ tulo bɔ la ko ka baya kɛ baya tɛ kɛ mɔgɔ ye n'a ka di ye a kɛ n'a ka di ye a to yen maa ka ko tɛ wallahi a tɛ foyi ɲɛ anw ye foyi hali ni diɲɛ bɛɛ donna la sisan a tɛ ne musow cɛya a tɛ denw cɛya a tɛ n ka waritigi a tɛ foyi ɲɛ ne yɛrɛ ɲɛ siga t'o la a bɛ ɲɛ a dɔnbagaw de ma wa a bɛ diɲɛ suma wallahi n'u ma sɔn yɛrɛ diɲɛ na kalaya n'a ye fana wallahi mɔgɔ n'a ye o siga t'o la mankan sabanan n tɛ jɛnɛya kɛ jɛnɛya wallahi bamanan na tile la bamanan caman dara juru du yɛrɛ kana k'i yɛrɛ fa o minɛna jɛnɛya la faden to ayiwa n'i ko denmisɛnw ma bɛ ko faden to olu t'a dɔn wallahi u ko ɲinan ko kana taa to dun i sigiɲɔgɔnkɛ fɛ o ko tɛ ni mɔgɔ min ɲɛ bɔra i sigiɲɔgɔnkɛ muso fɛ i ta tiɲɛna wallahi siga t'o la mɛ anw fɛ o de bɛ yan donka ni bi yan dɔgɔninw bɛ yan su fɛ i y'o fɔ mun wa wallahi i bɛ cɛkɔrɔba dɔw ye foloko la misiriw la ni kɔlɔsi ye jalaw i b'a dɔn ye komi ɲɛma ɲi i b'a dɔn ye komi a bɛ bere la i b'a fɔ ko nɔn ko cogoya si tɛ ne bolo mɛ su fɛ wallahi a ka kɛnɛ ni moto aw juni ye wale moto nɔfɛ jɛnɛba sa ka ka muso afiri wallahi o don ala jugu don o silamɛ cogo di o tɛ foyi ye o bɛɛ jatugun bɛ ko taga cun la ten sufɛ ni min bɛ na ko nin ye tatɔ minɛ ko ne kana sɛ ɲini dunukɔrɔba kɔni sufɛ subahanallahi ko tamasi jumɛn b'a la ko tulu b'a la dabalo b'a la kasa ɲɛ sɔrɔ k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ sangare aw bɛ sɛ dɔ min n'o kɛ abada an t'o dɔn sɛ ɲini ko tɛ dɛ ɲɔgɔn ɲini don mɔgɔ sɛ
Dabozonglela, Jogo Makea, Bito Klubali Kle, Jogo Makea, Fosu Kle, Glomi Kle, Femi Makea, Ladi Kle, Mr. Joloko, Walla Rebecca Cavea. Dongani Bea. Ah, Dongani. Sufe, Adum Zuka, Wallahi. Ah, what's your fair? Subahani. Jinebi ni kado fad bila wallahi. Kabako. Ne afawiye. Ne dilaga ni voyage jama. Wallahi. Mo kirako sallallahu ta'ala wa sallam. Kunna ya kadim sunu nye jogo jogo la kene jalaka. Jogo mina. Ko koro kaga mo korobo bugo ke dula. Ha? Ne ma fode Muhammadu Kote. Allahu akbar. Na kara galoy ala kana hereke ne fiyo. Wallahi sigatola. Nde ma contrôle de Muhammadu Kote. Bonne ko langu malidew. On a debi sunu nye kulushi yoro ko américain. Ka kulushi bobo barala. Mo koro ko mali ma koroba chama nye odeke jijoro. Wallahi sigatola. Au bala o dibila kwani. Jene bi ga kene jala ka demi sonve. Ko koro ko ma koroba chama mala jijoro. Wallahi sigatola. Ne ga pumatere Muhammadu Kote. Ko jugo mi mana ke ma koroba wala. Ko debi bange demi sunu na kene jala ka. Kabako. Hala setala ere. Wallahi. Me ka zura kire dungo sallallahu ta'ala wa sallam. Ko jama kulu sababe. La aradu ala magotula atiya fo ma wa tufle. Hare. Afolo. Nyamogo galundigala. Kiritigala galundigala. Dugutigi galundigala. Wajigala galundigala. Dutigi galundigala. Musoga nyama galundigala. Fo nyama galundigala. Ko ya afolo folo. Aflana. Togoroba. Musoroba jeneyakala. Ishiye sambina ni soro. Hali bibi jeneyala. Wala tiya fo ma lahra. Kachile. Kabako. Asabana no labai. Ko fanda kundige ba. Fanda hashidi. Fanda minde maga herefe. Ati matanya neve. Hali ni afosa ko dogo grupu jinna ko pai. Sare. Ko dogo mudo jinna ko pai. Ali yoye mogo ga mogo sa pai. Fana ngake. O hashidi. Ko mogo tano ko pai. Jaga puti dakara ko pai. Ale ta kare ngana kara pai. Bijaye. Kabako. Iboye mama la ko e fanda hasidi abisa segala. Wallahi sigatola. Abisa fanda. Temenye mse. Islamu ngame yoro bima. Ne borawle. Chindo. Wallahi ne ma chefoye. Ne ajava. Ne ajava ne akobenve. Awo yire na chukubela. Ay to nga chefo. Ite family to dosa. Wallahi to do. Ni ya dosa. Ani la jo kofe. Sigatola. Ba bina dole. Wallahi. Ay ngono. Aywa. Islamai apmanga nanina. Konti ndefaga. Ndefaga koro jume. Komi Muhammadu e mogode. Abora mogodo de la. Abi sigida do de la. Oluga sigida la mogo faga me. Mogo faga qualité mi ngume. O de defaga. Sigatola. Defaga jume. O de ye ni muso kunzoro la. Te muso kunzoro la upuma do digena kafa. Chindo. Ani fona kirabe kuma di feza bay. Kunu otemena kaba. Ani bi. Anlo la siza. Ani shin. Chindo. Hali muso me kono ta nyamugo de ngono ka kono che obe mo faga do mo faga ere haramu islamia sharia la fona kara islamia sharia ka fagali sigatola ko ga leru ta gondi mo faga ni yade agali ele bele nunu hungo ku te mo faga ulu bi sama yawa abada kele anga shubo nunu lu kungo ku te mo faga wala do mi dunta wa abada so bi chitawa anga foro do na nunu lu kungo ku te mo faga de zagala lu ku te mo faga anga du bi chitawa ando nda bi chitawa anga furu bi sata abada on nyekelo mi chitawa on mega nabara wetawa abada on daw bi yalaman tola tawa on kumo bi chitawa halo toro temanyamse ate mo fo me dina min donga manake ndi mo fo mo biso wonna ngari abada aduruna ndi nabara ga seni bulokoro e okoro do ma chama ni vota koro wallahi ndi nabara ga bulokoro itara butigi la ni dorome kema ye kema di butigi tima ko te muga soro muga orto bi oro afla kema ni muga zagi mo yo mina ko biliku ina mara ga teka ko wallahi sigatola ye namara ni java ama ina mara ga se koro jumai sadiri itara bo muso na fa furula muso sumo we warmene ka fanjena nai ka muso blaga ta ba mako wari nyinina o ma sigasu o ma segu o ma ndamanala na nyona do o muso fana tara jenera ke kan ne konobara be kalu fulala mata do fulo anana fa ba muso jugu ye konna kono ben la koy ba muso wulla ka tado muru jugu ka ko be kono che yoro de do be halni marato do ko tisa ngare do me de sare de do halni fa tisa wallahi sigatola no bekerasa ba muso nazigi bisro ka wulisa burama menata kundande ba mako benga fe ni ba vangala nangu furu bi laba chala sidi bi laba ngana shi atati ere pretelema
ni tigɛ ci tigɛ ko Usmani cɛ ko an ka fɛn nana ka kulɔ bɛ sisan dɛ muso kɔnɔma cɛ kana bɔ ko kulɔ bɛ sisan dɛ o bɛ na dɔrɔn kalo 6 ko muso jiginna o t'i sɔnni ye n'o kɛra dɔrɔn bamuso bɛ tila ka n'i bila ka garisɛgɛ teliyara dɛ k'ale yɛrɛ garisɛgɛ teliyara denni yɛrɛ la ka ni i turuturu i kun kan o den kɛra e den ye jamana den y'i den ye i namara k'i seko n'i t'a dɔn yɛrɛ ni muso ba de y'a namara k'a don i ka so olu ye namara k'u sen kɔrɔ senkɔrɔ namara de ye waliden kɛlɛ i den ye k'a jamu dilan i jamu na o ye namara ye sen kɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ Ala tɛ yafa i ma jama ɲɛmisɛn tulo b'i la a bara ci a laban ko ni kira i ko mawɛrɛ tɛ fɔlɔ Mamadu ciden ye i ko Mamadu min ye ciden ye yɔrɔ i m'a fɔ Gawusu ye ciden ye dɛ abada i m'a fɔ Bakari ye ciden ye ko Mamadu ko ni Mamadu y'i bila ɲuman min na Mamadu y'i bila ɲuman min na i b'a kɛ o don tɔɔrɔ an furakɛ ko ni Mamadu y'i bila ɲuman na i n'a kɛ o tɛ layidu bannen sa o kɔrɔ ye ni Mamadu y'i bila juguman na i n'a fɔ i tɛ tiɲɛ don siga t'o la o don dɛ walayi o don ko ni Mamadu ye n bila ɲuman na n'a kɛ Mamadu ye ɲumankɛla de ye tiɲɛ don juguman kɛ o mais pourquoi ayiwa silamɛya don k'a y'a di ko ni Mamadu y'i bila ɲuman na n'a kɛ o kɔrɔ ye min ye muso ni cɛ y'i bila juguman na juguman tɛ k'i cɛ kama abada den o ni fa y'i bila juguman na juguman tɛ kɛ k'i bangebaa don hali ni bangebaa don o dɔ bangebaa fana ye dɔ ye tiɲɛ haramu kɛli ye haramu ye danfɛn dɔ kama diɲɛ bɛɛ walayi siga t'o la fa min ka fisa fa bɛɛ o de ye Mamadu ye ko n'o i bila juguman na k'i ka fi tɛ furanɛ kuti siga t'o la o tɛ juguman kɛ dɛ nka laɲini ye mun ye dɔrɔn n'a ka jamana faamaw y'a bila juguman na a y'a fɔ a tɛ walayi n'a ka dugutigi ye dan sago ka ni juguman a y'a fɔ a tɛ sɔn siga t'o la sariya ko ten walayi kira hafi dini karabali t'a la siga t'o la nin ye layidu in bannen ye tiɲɛ e y'a 6 lamɛn sa mugan ni Ali Sangare ma a la e y'o mɛn yan abada o t'a la sɛ di ne ma e y'o mɛn yan fiyewu ne ka mun bɛ nin na foyi ni ye nin kɛ taa sirakɔrɔ e y'o mɛn yan ayi e ye karamɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ mɛn yan e jumɛn bɛ nin na kɛlɛ t'a la kelen malidenw adamadenw ne bɛnnakaw hali n'a y'a sɔrɔ silamɛya don ka kun tɛ nin ye o hali ni karamɔgɔ dɔ kun y'i kunkolo jɛ ka nin fɔ ten o n'an mago bɛ hɔrɔnya ni danbe ni laadiriya la an tɛ nin dɔn a la ten walayi nin ka ɲi nin kan ka taa a kana kɛ papiye foyi la nka n bɛna d'i ma sisan papiyew la papiye bɛɛ sɛbɛnni o sɛbɛnni kɛra ni Ala tɔgɔ ye n bɛna d'i ma o bɛɛ la sɔɔri dɔnniba ni waati ye n bila n na tila ka sahabaw ka bayakɛyɔrɔ d'i ma don dɔ kira sallallahu alaihi wasallam a delila ka Umaru bila ka taa Maka ka taa baya d'u ma wali rijalu al mar'atu muso ni cɛw bɛɛ tiɲɛ don siga t'o la cɛw ka baya bannen kitabutigiw ko Bukari ko yɔrɔ la ko Umaru nana musow fara ɲɔgɔn kan bon kɔnɔ Umaru y'i jɔ bon da la Umaru ko musow ma ko ne Umaru ye kira ka ciden ye ka bɔ Madinɛ ko Maka kana Madinɛ aw fɛ yan tiɲɛ don a ye seereya ma wɛrɛ tɛ yen fɔla Umaru ye ciden musow y'o fɔ a tɛ fila fara la k'a tɛ sonyani k'a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ namara kɛ senkɔrɔ bulokɔrɔ a tɛ den faga ni Mahamadu y'a bila baara ɲuman min na a b'a kɛ musow ko an sɔnna Umaru ko walahi n'a y'a dafa k'a tɛ jɛni tiɲɛ don ko n'a y'a dafa a tɛ jɛni siga t'o la Umaru ye nin d'u ma ko kira y'o di ko k'o di Bukari ko ten kuranɛ yɛrɛ a ye jɛlen mɔgɔ dɔ nana kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam Mahamadu ni ne tɛ jɛnɛya kɛ o ne tɛ sonyani kɛ o ne tɛ namara kɛ o yala diyagoya ye baya kɛli ye mɔgɔ dɔ bolo diyagoya la de ya ayiwa Mahamadu y'i sigilen to dɔɔnin Ala ye sen dɔ Jibrila bila o ko kana fɔ Mahamadu ye o ceux qui te prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah la main d'Allah est au-dessus de leur main quiconque viole le serment ne font que violer que son propre détriment quiconque remplit l'engagement envers tout miséricordieux Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Pour ceux qui te prêtent serment d'allégeance, Jibrila nana fɔ kira ko Mahamadu ala ko k'a f'i ye ko mɔgɔ minnu bɛna baya kɛ karamɔgɔ bolo kɔnɔ. tɛmɛ. Jaabi kɛ tɛgɛ kɔnɔ o. Walayi. Ko mɔgɔ minnu bɛna baya kɛ karamɔgɔ bolo kɔnɔ. Ala ka dɛmɛ bolo bɛ yanga o bolo sanfɛ. Tiɲɛ don. Jaabi kɛ bolo kɔnɔ. Walayi. Ala bɛ sɔrɔ k'a ka dɛmɛ yanga bolo sanfɛ. Siga t'o la. I Ala ka dɛmɛ in kɔrɔ dɔn wa? Ayi. N'i ko i tɛ jɛnɛya kɛ, ko Ala b'i dɛmɛ i tɛ jɛnɛya kɛ bilen. Tiɲɛ don. N'i bɛ fɛ ka jɛnɛya kɛ dɔrɔn, dɔ bɛ na ko kɔkɔ. Siga t'o la. Walayi. A t'o dɔ ta cɛnni ya. Tiɲɛ don. Ala dɛmɛ dɔ ye. Walayi. I bɛ fɛ ka sonyani kɛ, i y'a kɛ tɛmɛ mɔgɔ ye, i bɛna faga a ta dɔrɔn, dɔ bɛ na ko mɔdani cɛ, Ala ko maa ni cɛ ni cɛ. A bɛ fɔ ma ko Ala dɛmɛ. Siga t'o la. I kan k'a kɛ cogo o cogo la fɛɛrɛ dɔ bɛ na k'a cɛ. Tiɲɛ don.
wala bi deni wele kan kana Allah bene ko ma ka bina doron waji kala la jigika sangare temanya bise amna shon ta fa fa bo eski waji koro iti ka ta robli ay deni bi wele telephone na ka dese nyi ba pel la iti ka atinya wele o ala deme do chendo ala ka deme bolo bi bolo safe ni ala ka deme ta ko mo ko tsiki kale foila bi se mingoro siga to la aya koloshiya ni duguma fɛn ngoya fo ka taa za ndati do nde karisa ka kula ala ko kuranɛ kɔnɔ k'i ti fa fiye f'i ka ko ka ko ɲina wala ye Allahu akbar ni ko fo ka taa za ndi ni ngo in kɛ k'a sɔrɔ ala m'a fɔ k'i kale o la ko i ti fa fiye f'i k'o ko kɛ doni ba sabu ko mɔgɔ tɛ se k'i kale foyi la ka s'o kɔrɔ fo ala ko an k'an kale mina siga to la ala de ko an k'an kale nin wɔɔrɔ la n'o tɛ n'i y'i kale ko fo ka t'i sa i ti tonu walayi i ti sa fiye f'i ka tonu sare temanya bise n'i y'i kale ko f'i ka sa i ti sɛnɛ kɛ hali n'i sigi mɛ fɔ Jacques Chirac kunkolo camancɛ la i bɛ sama na fɔ duguni kɔrɔ ya kana sɛnɛ kɛ Allahu akbar ayi ni jɔ y'a kale fɛn o fɛn ala m'a kale mina i ti so kɔrɔ siga to la a y'a kale fɛn na ala y'a kale mina a y'a kɔlɔsi de ala denmuso minnu ka furu tiɲɛna yan n'a ko fo ka taa za n'a ti don a la bilen a si ti sa fo a k'a dilan yan Allahu a akbar b'a woro bɛɛ ɲimi ya bilahi doni ba o de la n'i ko n'a ti don a la o ye tiɲɛ ye ala bɛ se k'i dɛmɛ mɛ n'i ko fo ka taa za i kale ala ko ɔhɔ e de ala ye ɔ ma n'i kale fɛn na ne man kale min na kuranɛ bɛɛ o t'a la o ala ko an ka mɔgɔya de kɛ mɛ diinɛ sariyaw de bɛ yen olu kalili bannen don siga to la o kɔfɛ n'i nana ni dɔwɛrɛ min tɛ kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn ala k'o ka dɛmɛ ten wallahi siga ala ka dɛmɛ mana bu ne fɛ dɔrɔn i tɛ s'a kɔrɔ siga to la ceux qui te prêtent serment d'allégeance minnu bɛna bayakɛ karamɔgɔw bolo kɔnɔ la main d'Allah est au-dessus de leur main ala ka dɛmɛ bolo b'a bolo sanfɛ tiendo quiconque ni mɔgɔ min sɔrɔ la bayakɛlaw la viole les serments ka baya ta mɔgɔw ɲɛna ka taa a namara k'a janfa k'a tiɲɛ ka jɛnɛya kɛ ka sonyani kɛ ka namara kɛ ji jukɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔw de k'a kɛ bɛ baya la ne faut que violer ka son propre détruisement k'o tigi bɛ k'a ka ɲɛnamaya tiɲɛ k'a ka lahara tiɲɛ wallahi siga to la ko ala b'o dɔn dɛ siga to la ko bayakɛla t'o dɔn mɔgɔw t'o dɔn mɛ ko ala y'o dɔn k'o tigi bɛna ka ɲɛnamaya tiɲɛ ka lahara tiɲɛ ko ale ala bɛna o jeni janama kɔnɔ k'a tɛmɛ siga to la ne a ye jɛlɛ kuti tiendo quiconque ni mɔgɔ min fana sɔrɔ la ko mɔgɔ fila don ni mɔgɔ min fana sɔrɔ la remplit l'engagement envers le tout miséricordieux ka layidu nafa i ni ala cɛ Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense wallahi ala b'i sara la min ka bon alijinɛ don siga to la ne aya jɛlen ni ma kuranɛ aya min na a tɔgɔ ye suratul fatuhu aya 10 tiendo a dɛɛlɛ pour que a b'o kɔnɔ i ka so wallahi abe n'o m'i diya don an bɛ taa suratul mumtahina aya 12 ala ko yɔrɔ la c'est à dire a bɛna fɔ ne ye n labɛn n ko mina aw ka dugu la wajulu la falakungo ya telefɔni cira dɔ fɛ bitala musa fɛ ko alo karamɔgɔ ale ko k'a bɛna bi a y'a labɛn k'a kɔnɔ e ɲɛ t'o la wa ala y'o ɲɔgɔnna kɛ jibirila la a y'o kɛ muhamadu la muso dɔ de y'o labɛn k'u bɛ taa don silamɛya la kira tile la alahu taala wa sallam ala ko yɔrɔ la o ko muhamadu ala ye jibirila ci muhamadu ma ya ayyuhan nabiyyu iza jaaka al-mu'minatu yubayyinaka muhamadu ala danaya muso dɔw bɛ nalen i ka so sisan ala danaya muso dɔw bɛ nalen i ka so sisan n kɔnɔ fɔlɔ ayiwa kafuru de kun don mɛ ala k'u ma ko ala danayabaw cogo di sabu n'i wulila ko n bɛ taa nin kɛ ala b'i wele o kɛbaa ye yanni i ka s'a yɔrɔ la tiendo Allahu akbar e wele e wulila sisan ko n bɛ taa ngolobugu sugu la i y'i labɛn i ka moto ta e taatɔ e ye jumɛn sugujɔla tɛ yan tiendo nka n'i segira o y'i kungo de ye sa o wallahi n'i taara i fana y'i ka fɔlen kɛ dɛ ni mɔgɔ min wulila n bɛ taa misiri la i ye misiriya taala ye ni wulila n bɛ taa jɛnɛya kɛ i ye jɛnɛyakɛla ye n'i y'a bɔ a ma sa o n'a kuma don wallahi siga t'o la o tuma mɔgɔw y'u labɛn min kɛ k'u bɛ taa kira yɔrɔ ka taa don silamɛya la u tɛ baya ko dɔn dɛ ala ye telefɔni ci kira ma ko ya ayyuhan nabiyyu iza jaaka al-mu'minatu yubayyinaka Allahu akbar ni ala danaya muso ninnu seri fɛ yan baya d'u ma layidu wɔɔrɔ kolotɔlɔ jo kuranɛ fɔngɔni layidu siɲɛ kɔrɔni sare kuranɛ fɔngɔni wallahi abe n ka bɔ kuranɛ kɔnɔ siga t'o la suratul mumtahina aya 12 a wɔɔrɔ damɛ ɲɔgɔn kan tiendo ne kuranɛ aya jɛlen ya awɔ suratul maryama aya 87 ala ko il ne disposera d'aucune intercession sauf ce qui aura pris un engagement envers le tout miséricordieux Allah sare
Tɛmɛ ko lahara jɔ don ko Mamadu ti Ala deli mɔgɔ ye mɔgɔ min gulo y'a mɛn ko baya k'a faamu ka ban k'a kɛ lahara ko Ala dati ka kuma la kira dati ka kuma la ni min kuranɛ kɔnɔ suratul Maryam aya 87 a dayɛlɛ Allahu akbar ni fajɛ tɛ dɛ ayi a kana don fiyewu ni fajɛ tɛ a tɛ foyi ɲɛ ne ye siga t'o la a tɛ tɛmɛ nin kan a tɛ foyi de ɲɛ ne ye hali ni diɲɛ bɛɛ donna a tɛ ne ka waritigi abada sabu mugan ne ma o t'a la o t'a la n'u kun ko baya ye 6 ye ɔ bɔn ko n bɛ mugan ni ale ma wali tɔgɔ dɛ tiɲɛ don mais an tɛ Ala n tɛ foyi wɛrɛ koyi Ala ni kira cogo ni danbe wallahi siga t'o la kɛnɛ kan damɔzɔn ŋɛ dɔgɔ minnu kun bɛ yan olu dafalen filɛ nin ye tiɲɛ don nka laji tile nalen n ma se k'o jogo fɔ bon o tuma ne tuma ayiwa a sera waati banna pewu Allahu akbar kan waati banna pewu ledu 6 kɛlɛ t'a la dɛ ayi baya 6 tiɲɛ n tɛ fila fara la ka n tɛ suɲɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ namara kɛ sen ni bolo kɔrɔ n tɛ mɔgɔ faga ni Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ tiɲɛ don ledu tɛ 6 ye sa o don a faamuyara a faamuna o tuma ko silamɛya donkan o ye nin 6 ye silamɛya jɔsen o ye 5 ye bato sira kan tawhidu y'o fɔlɔ ye ni maa min ko sahada ye silamɛya donkan ye a fɔ ɔhɔ mais a b'a tɔ ɲɛf'i ɲɛna dɛ wala a kan ka tɔ ɲɛfɔ ni mɔgɔ min ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah haramu ye fagali ye haramu ye kɛlɛli ye sangare i tɛ faga i tɛ kɛlɛ sabu ko silamɛya pied yer'i bolo tiɲɛ don o tuma i ka silamɛya tɔ bɛ mini ko waati b'o yira tiɲɛ siga t'o la waati b'o yira mais n'anw ko sahada mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔlɔ mɔdɔ ye ciden ye mɔgɔ faga b'i ni k'an faga anw mu silamɛ ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ fɔlɔ mɔdɔ ye ciden ye cɛba b'i ni k'an faga anw mu silamɛ ye musow kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛw la o muso daburuja ko ale silamɛ o mu silamɛ wallahi o don ni samiya kun bɔra sisan a bɛna kulo bɔ ko kuranɛ ko kuranɛ la ko jikokɛla ye mɔgɔw la sanukokɛla bɛ mɔgɔw la jikokɛla tɛ ɲini ka fara kun ka fa bi tilema yɛrɛ la kɔlɔ kɔnɔ kɔlɔ ji tiɲɛ don dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ka muso ni muso o muso ye dilan tigɛ kɔlɔ bi ja i y'o fɔ kana se ka la dɛ sangare a bɛ nɛɛma o nɛɛma dɔn n'a b'o sɔrɔ muso ka dilantigɛ b'a bɛɛ ja subahana ma jaabi dɛ kuma a bɛ foro ci a bɛ sigi ci a bɛ diɲɛ ci ko walayi kira ko ni muso kelen ye dilan tigɛ cɛ la ko ni muso ye dilan tigɛ cɛ la ko dɔnnibaw b'a daga kiraw b'a daga walijuw b'a daga mɛlɛkɛw b'a daga ko daga bɛ taa se yɔrɔ la ko hali ji kɔnɔ jɛngɛ bɛ muso in daga wa ni dilan tugura ko tile 40 walima tile 70 ko du o du bɛ a ɲigini ni numan ni bani ni baba fɛ ko fɔ du 70 ko ala ka hinɛ bila ka tɛ jigin o kuma gɛlɛya mana a dɔnna sa dɛ wala a ɲɛ dɔnna a ɲɛ dɔnna tiɲɛ don ne bɛnakaw a ye to an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka to ka silamɛya faamu ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔɔni k'o dɔɔni dɔɔni ye tiɲɛ don bon o tuma n bɛ question dɔ poser n yɛrɛ kun k'o jaabi n yɛrɛ ye ayiwa an karamɔgɔ minnu ma baya kɛ n'u sara dun k'a sɔrɔ k'u ye silamɛ dun olu ka kiri ye jumɛn ye ayiwa tɛmɛ ɲɛmisɛn n m'o jaabi d'i ma a tɛ fɔ olu ma ko kafiri ayiwa a tɛ fɔ olu ma ko kafiri sabu fɔ an k'a dɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ ni ala tɛ mɔgɔ minɛ fɛn ma i tɛ fɛn min dɔn tiɲɛ don ni ala tɛ foyi wajibiya aw kan a tɛ fɛn min si dɔn tiɲɛ n t'a minɛ fɛn ma a tɛ min dɔn n tɛ fɛn wajibiya a kan ayiwa min se t'a ɲɛ ala ko a t'an minɛ fɛn ma n tɛ min dɔn wa a tɛ fɛn wajibiya an kan min se t'a ɲɛ karamɔgɔ minnu ma baya fɔ kununko olu ma baya si dɔn n'u ye ɲɛnamaya kɛ ni diinɛ faamu yɛrɛ ye u ye min faamu ala b'u ka jugement kɛ n'o de ye tiɲɛ don i ye min si dɔn ala ka diinɛ la i ye min si dɔn mɔgɔya la i ye min si dɔn adamadenya la i ye min si dɔn silamɛya la n'i y'o kɛ tiɲɛ kan i ka kiri bɛ kɛ n'o de ye tiɲɛ don o tuma an ka mɔgɔba minnu y'an kɔ wele la n'u ma baya kɛ kafiriw tɛ dɛ sabu olu ka dɔnni ma se baya ma tiɲɛ don i ka dɔnni ma se fɛn min ma i t'i wele ko kafiri kafiri kɔrɔ ye ko bamanji fitiriwale siga t'o la o don bamanji tɛ a dɔn ne kɔ yan awɔ i tɛ fɛn min dɔn e ye bamanji ayi ala k'an bɛ sɔrɔ ami n bɛ saga kunkurunin fila ka a ɲininka ayiwa waati banna dɛ a m'a ɲininka ayiwa n ye baya min fɔ su in na jɔnni ma yɔrɔ jumɛn faamu ne de sigi bɛ sabali min kan o y'a dɔ ye tiɲɛ don n k'o bara ci wallahi waati kɔni banna dɛ siga t'o la kuma kɔni filɛ nin ye ayiwa lumière jɛman in ta ka na yan n'a bɛ faamu na yɛrɛ o tuma n'an b'a kɛ cogo min na sa an ka fatiha ta ɲɔgɔn ye sira bɛ mɔgɔw bolo sangare ni fatiha tɛ dɛ ayi abada yɛrɛ n'i bɔra ka t'i da k'i miiri yala ne ye baya kɛ a bɛ mun na ne ye
wallahi bina ko ba o kaka ay munye aha ala ko amin nana aga dim so nana ko woji be aha nam e o ko ro ay bugu mi ma ko mo bu fe aha e ibo do dim so cendo tare dim so ni ma ko mo bu di ah ani bugu aha oh anana billa no fe cendo ani ra do la datola o ka an kanu te dore re aha ku fo ba be nam wallahi min bina ko be kada polimina ka dugo ga be o kaka o bibe vraiment ni garan shi no cendo mo min no aha mo min mo nam gele do la ba la nga amachi datola sai do gele ya nga ni bi ka ka so la cendo anya da sara ga ne wuri ka ka ta do te ka ma nan aha kan mi jawo ko mo wa wa di do ko ni cendo nga na jara la ta datola ni ala ya wa tu wa ka shi da ni kal fana am ke ka yo do ni ne kle nga na jara la ya wa ta ta aka do do aka cendo na ya ga ku do tai do amai kuma adde ne na ai ko kan ni o kaka ni ai ne mine aha ai ga mine ka mine na ne bla abi fo fo mi ko be no ma kan do ah bro ko ka ma ne datola ai adde mine aha no ka ni na bi cendo mo do biya ku be ne manga na rajula ku ta do fi ko ni sai ne wallahi me na fo ko ni ne si ne bi abulo ya aka na Allah so wallahi ma nga je ga ni mo ne ni ni na ka ma ni na ka ya fa ni mo nam no kara amma ko be mina kare bi so amma ko be mina da me bi so amma ko be mina bala me bi ga ni cendo yani Allah so Allah ka ma su ni ja amin Allah ka na ku mo ja amin Allah ka ji no ya amma Allah ka Allah ra jana Allah ta ba su na su Allah ka sa na amin o mo wona no wele ja bi shi Allah ka amba sa ko da Allah ka na mbolo Allah ka na ko yani Allah fa ya rabbi mo bi afaga be min Allah ka bekene Allah ka bekene Allah ka bekene min so mo be baraka rola Allah ka baraka rola min so mo be ni ke rola Allah ka na wala ta ba su mo min ndio me kala rola Allah ka kala dele Allah ka kala dele Allah ka mbe Allah ka ndishi kre jati kama na mo ngama sallallahu alaihi wasallam ngare abe ngam yasri sigi be na ye anglo gara saga shuina cendo ame fatiha taninga aha sini jour nam inshallah ame shukra datola ni mo shukra la ko wallahi ma misra ki sey aha bi jaye cendo sini ngene su aha amo ga dugo ko no aha o di finali cie ame di finala sa datola ala ka me so abo amin sallallahu alaihi wasallam wasalim ay nganyo siri aywa beki gal hamidu itinga be tumo fay mangale aha bara ko gelani bana ko gelani shatka be aha ira ka gala trida aywa o foda tare alhamdulillah beki ga hamudu abi ce ne mangati ce ya alam datola فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت